Ayiwa salamu alaikum les abonnés n b'aw fo aw ni sɔgɔma Ala ka tile ba hɛrɛ caya ni Ala tɔgɔ dɔ ye n'a bɛ muso baara kɛ mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko muso tɔgɔ tɛ kuranna kɔnɔ nkalon don bon u ka yafa n ma nkalon tɛ mais comme n'i tɛ fɛn min dɔn i b'a fɔ a tɛ yen n'o tɛ a filɛ nin ye tugun n bɛna d'aw ma mais kabini kelen n b'a ɲini aw fɛ n ma nin d'aw ma k'a ka jɛnɛya kɛ dɛ n y'a d'aw ma de k'a ka furu de kɛ n'a ye maa o maa y'a ta ka taa a kɛ jɛnɛya kɛ n'an ye a b'a ni Alahu Taala cɛ ne ŋaniya t'o ye ne ŋaniya ye n'a ye muso ye k'aw b'a fɛ k'a furu n'a tigi ma sɔn fiyewu a y'a baaraba ye n'Ala n'a kira sɔnn'a ma a bɛ k'aw ka muso ye wa aw ko bɛ diya ye fo ka taa se a ka lon laban ma a t'aw janfa fiyewu yanni an bɛ don Ala tɔgɔ ɲɛfɔ cogo la n b'a ɲini aw fɛ a ye abonné chaîne kan o de b'a jira an na k'a fɔ ko an ka baarada ka d'aw ye n'aw abonné n'a kana ɲina a ye notification like n'an ye video bila tuma o tuma aw ka se k'a sɔrɔ k'aw to aw sigi nɔ na ye a kana ɲina a ye video nin partager balimaw ka se k'a sɔrɔ ka se k'u yɛrɛ nafa n'a ye a baara bɛ kɛ cogo jumɛn i bɛ ka waati min ci komi ɲɛ b'a la cogo min na i b'a ci siɲɛ 7 7nan nin yɔrɔ gansan dɔ filɛ wo dɔ filɛ yan sɛbɛnni tɛ i bɛ cɛ tɔgɔ don ka muso tɔgɔ don ka cɛ ni muso tɔgɔ don ka cɛ ni muso tɔgɔ don ka cɛ ni muso tɔgɔ don ka don yɔrɔ gansan ninnu na fo ka na ban a 7nan bɛ kɛ ten i bɛ sɔrɔ sisan k'a nasi ta i bɛna sisɛ finman ɲini k'a faga k'a turu bɔ k'a bila nasi nin kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka sisɛ yɛrɛ jeni k'a tilan denmisɛnnin kodɔnbaliw ni ɲɔgɔn cɛ saraka de y'o ye i bɛ sɔrɔ i bɛ nasi mu daminɛ nasi bɛ mɔn tile 7 dama yira ni i bɛ banba n'i y'a mɔ dɔrɔn i bɛ jija i ni muso ni ɲa ka la ɲɔgɔn kan walima ni muso de bɛ fɛ ka cɛ minɛ k'a k'a ta ye a b'a to ani cɛ ɲa ka da ɲɔgɔn kan lon bɛɛ fo ka taa tile 10 dafa n'a dafara ka ban i ka taa sigi i ka so kɔnɔ i ka tagama to a tigilamɔgɔ yɛrɛ ma a bɛ tagama fo ka sen nɔ ban i nɔfɛ o kɔni o to a ma fasi siga foyi t'a la ne bɛ aw bɛ a y'a kɛ a y'a kɛ n'a kɛra min ye a ye n'a fɔ inshallah n y'a d'aw ma Ala min kɔsɔn Ala ka barika don a kɛbagaw ye k'aw salamu alaikum